Balima Annokma, très urgent. Balima billet mardi 11 novembre 2025. Balima Jatke Wale Moro donné ko courant de la Sano. Maman be voyager. Malien Bekan vidéo partagée. C'est très important. Maman be voyager. Awa koloshi. Ubaga téléphone kona. Uba commencer ka do moro ka téléphone de fuel la Sano. Nous y a donc il y a sur sous ou be il est sur si ou be fin de droit kanga munkila a anne ambalmache do kuma kanga janga nukuma la me. Très riche. Et donc, terroristes de Mohamed Sala. Donc, nous, Mohamed, nous, si nous avons un téléphone, quand nous avons un téléphone, pour Domado Willy. Quand Domado Willy, Mohamed a téléphone, vous voyez, il y a le côté qui a parlé là-bas. Donc, c'est que la nation a fait mal. Donc, Aïssa Doula, ni Angolia Willy, ou ni Adomado Radimura Willy. Quand il y a le parabola. Agana moshi ga bara fo moshi agana bara fo de voilà do don système de la malais ni membres concernés malais abela jeli kuma messa sorasi munu be voyager aya kolosi de o nu somena ki sorasi do biga téléphone de taka dayale awa stratégie ko do bubulu sa nawbe ka mobili boli ni marfatigi ni mbora tu kona ka keda kaka joya jo ou ba fouiller ou ba blakata ni marfatiku bora kaga jona ma jobe marfa choro ba be fa beki aklito kumala muso munu be voyager aya aklito burunisi konna parce que yo muso do bogala na be voyager aya ka fuluar ndo akungula ka kungulu ndatugu awere ndi ka kishi asimi go tatari jo kaka nasra mogonya billahi ima edeni sara tomboktu asimi go kaka nasra ndro ima deni parce que na ye ni fo asimi yo kuma mun fode ni ya ye jatike wale mogo ye Mariam Sissé faga tonko deni mebo tonko parce que ube faga ko ni ça dit que ni ko kibe défi lancer ko ube kodo de kila mumba to ere to be sarawnya asimi ya foli munke ko kana sara jatike wale mogo nya ube ka commencer ka ko gele ya sanno asimi kuma kan bulu président mangani kuma fo président kan ga fode awa mabula ne Amérique do ba fo al kana gerula ayaw mabula ima tobabu ni farafin ti français do parce que ale président ni ale be faka fo de kale ka fanga yere ma ale ka fanga yere kisini kosom ale ba fo ko be kan hali mogo saraka fo ko ayi ko be kan nere balla ka journal do e Burkina télévision do Burkina télé so baraka journal do bokulu ne jadere de bali bano ko Burkina télévision ko ayi ko bloquer système mali kono ene sara de kuyi ne te fait ka gérer ne de bali bana ko bloquer système mali kono ko tout va bien au Mali donc ayesi kara galonte machine de sang quoi tiabe ka moko ba ayesi nte fait ka la gérer tellement nga bonya be Burkina be ko donc avec galon do nyokonda 6 ans mais c'est grave ko Burkina ko ay ko bloquer système mali kono billahi ne de tlu ambe ka télé là bon tu vois ma farafin ma farafin ça bon ni ngalo wende mo malle be Burkina bla galon de la de sinon Burkina be erreur te galon de mo mali ko virus asimi ko virus de doula bon ne be conseil mon di malien fin na be voyager muso ay fulwardu chew na asimi go ta ka ti sortir la bi fa ika whatsapp ni be whatsapp groupe fe ka ko asimi a soutien asimi be fendo nous il a téléphone le bord qu'on avait de WhatsApp groupe qu'on a calé nous ya yi qui est asimi de mebagai qui est transition de mebagai nous il sera bifaka ou be wetarani bi mali contrôle be binatara ka mogo de bulubi o ye tien di ni bora bamako ki beta kai ni bora bamako ki beta segu ibuye e mini sembo bamako da fetro ini nde bebe chou fara klika ou be srawla ne ka mun fo nyana an ga glito anyere la o de ne ga conseil an ga glito anyere la de ay chere kuma ka mesisa ambe kuma ka information claire de di ante boka propagande ke ka ko ka tien dugu wallahi ou be ka esike ngalundege ou be ka esike club de soutien des militaires de bi wallahi ay si valeur be bola bon galon ala te barka don galona galon ba donya ta dugu jenya même fo malien nyana ay akli to yere la
Mogo be ka Assimi Goïta soutenir. Mogo be ka armée malienne soutenir. Ima Kaïka bloqué si be Kaïka o gabi. Ki ka ate sila Kaïka do ka boka be mobile ta gara Bamako bi. Bina dra ka mogo bi ministre la. Na foro ola Burkina télé de beta fo ka télévision sur la ko bloqué cité. Ko Jeune Afrique mogo be ka galon tege. Nete Jeune Afrique fait, nete France 24 fait. Tché, nous ko bloqué si be ngou ya be yere di. Yani France 24 ka fo tero yere da fo. Donc on be baraka nga ke tien kan. Anga tien fo nyongo nyana sa. Anga solution nyina anga na fo ko ti tien. Etara docteur sur la bana bi ila. Ebe fe ki ga bana frake. E bobara be ki dimi ebe ka molyo ko fa ko ki clou be ki dimi. Docteur be clou dimi fura de dima. Obiseka o yoro frake ya. O tse ko frake parce que clou te ki dimi. Yoro be ki dimi bodo. Ni molala ki ga bana to fo bila bana bi fa. Mali bana to di tien yi. Aw te ka tien de fo be kan galon de teke. Abe propagande la. Aye propagande ni galon teke de ta ko ke faso de nyumaya yi. Ka tien fo ko ke faso de njuguya yi. Billahi. En tant que bola teta nyefe. Chef la ya fo de. Chef nous y ga téléphone mine. Ki be ka voyager. Nous y ga téléphone mine. Ka Assimi Goïta ka soutien ni fo ya kono. Wala obetani. Do de la ka kuma ni fo. Et pour be recrutement jet la 600. Mogo munu jatike wale mogo nbe recrutement de la 600. Mogo rete jatike wale mogo nko fe o. Munu fle moto la nube ka stratika na. John ne bu ko fe, toabu de bu ko fe. Owe toabu de ga barala. Owe ka afficher li fe ke. A be d'abord da nga sege, nan segera. Ebi mogo chama be ka fo ko jatike wale mogo be fe di Malien ka wuli ka Assimi gen. Wala ngini to ede. Na nya Assimi gen sa ni président nyuma na an be ba nya si jatike wale mogo de mawo. Jatike wale mogo yere de be fanga no fe. Ma bu mananga ni foli flo nyana. Mo utaro be fanga soro chogomi. Uka fara mogo do kan. Farasi di e ajenyo de be ku nega kuni mogo do ka fara nyon kan. Parce que ou matigi do lui. Donc on est kelme mu fo nyana. Ayaw aklito yere la. Nete machi bali kita Assimi Goïta souteni. Aye Assimi souteni. Hal nere ka dugono mogo do be Assimi fe. Oy beni ka klinata nete machi bali kiki ya klinata fo. Mais aye aw hakilito aw yere de la. Ou de ne ka conseil. Aye aw hakilito aw yere la. Aw mogo na be video ke aye voyage joni wakati la. Sinon nous ya omne ba fa. Me ka tien de fa yana. Na voyage la roba fa. An kloben dogone Abdou Niang mangana ko ale tseka ta sigu. Boyba deba Abdou Niang e video ke kale tseka ta sigu kale ka vi menace lindu. Abdou Niang il laga to ele te bodongo do kuma be ko menace de mort be la menace. Ibitola mo gon mbi repere do bi bobara la me ka tien de fina. Asra wakati ye hal ni biga kuma kalantan fo be fo ne ti balona na kadi boy ka sulame adoga ay dira chumna angeni bi jabi. Mais ne te fe Abdou Niang iga kuma kelim fo ka bo ke tseka ta sigu e sigu ka yede o kuma ndabla ni mo dabla bina jaraka mogo mini ga video la medro ubu issue de ça ibe bodro kara daru ba foko Abdou Niang fta to flesigu wala yi na to bi ministra la lui ministra lo be le buldaika abela kali ali moduni voilà donc ni komani i kungulo era di ite mogo nyana mayi ine ka klanta o tekelinge mais autant bali ambe malien de ambe conseil di nyokoma to ne bora kan conseil de fo Ibubu mabelo I Abdou Niang I gandi malien ay da Bamako kono de na bora Bamako nu yaw mene ne madara na be blende donc bek yakli to yer la bi video ndaboro de kama donc ambe video bla or la malien munu be France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka warti no wala be Senweb application télécharger na Senweb application télécharger abene ga kor promo do urgent diru be no yaw retay o ko fe obaga banque information beddu na ga banque information be do aw so mo be malla Sénégal Côte-d'Ivoire Cameroun abulu ka orange numéro ta nu to ko 40 ka na waru ci ma ba so orange ngana sur place war ci go flo ato drome clé sara war ci go flana sabana bada 1 euro 99 2 euro kema fladro o de kundo akambe ciao ciao